Foli ani tanuli amota ko ɲɛsin an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ma ni aw ka kunnafoni sentelima waati selen Maliba TV 1 jabaranin kan. SNG ɲɛma colonel major Cɛmɔgɔ Kamara ye foroba baarakɛla 40 ɲɔgɔnna bɔɲɔn kɔ gɛn ka bɔ SNG kalanso ka kulu 79 la ka bɛn ni kunun o tarata ye n'o bɛnna juin kalo tile 2 ma san 2026. A jirala ko baarakɛla kofɔlen ninnu gɛnna ka bɔ baara la ka sabu kɛ sariya kan sɔsɔli ye. O latigɛ in bɛ bila sariyaw labatuli ni SNG ka baarakɛ cogoyaw kɔnɔna na. Bingani fagali waliya kɔni o kɛra Kɛɲɛba ni Bamakɔ sira cɛ ka ɲɛsin maduni kari dɔw ma ka kɛ ni lakana tigilamɔgɔw ka fɔ ye ko bolimafɛn yɛlɛla jatigɛwalikɛlaw ka dugujukɔrɔ mugu dɔ de kan a kɛla ko maa 5 de bɔnɛna o ni na ka ni maa 10 kɔ ɲɔgɔnna bɔɲɔn kɔ minnu joginna taamakɛla ninnu na. O de senfɛ golomasiri tabaw n'u jɛɲɔgɔn y'u senfa joona ka taa o wale jugu kɛ yɔrɔ la yaasa ko o yɔrɔ lakana ani ka dɛmɛ d'u ma ka saraliw ma. A jirala ko bɔ kɛra o dugujukɔrɔ mugu tɔw kan o yɔrɔ kelen na o golomasiri tabaw fɛ minnu ka baara bɛnnen don mugubonw ma. Kɔkan kibariya kunnafoni na an bɛ don Burkina Faso kunun o tarata n'o bɛnna juin kalo tile 2 ma san 2026 Bɛnɛ jamanakuntigi Oromiyana Wadanyi sen cunna Wagadugu o min bɛ bila teriya taama ni baaraw kɔnɔna na a se pankurunjigi kɛnɛsoba la a bisimilayira a baaraɲɔgɔn jamanakuntigi kapitɛni Ibrahim Tarawele fɛ. Kuma fanifaliw kɔni tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ yanni u k'u kunda palais présidentiel la. O taama in bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la ni baarakunya dɔw ye min kun ye ka Burkina Faso ni Bɛnɛ jamanaw ka jɛ ka fɔ sabati. Alisa o taama kɔnɔna na an b'a kuncɛ Niger Bɛnɛ jamanakuntigi Oromiyana Wadanyi ka bisimilayiw kɔfɛ Niger pankurunjigi kɛnɛsoba la o min bɛ bila a ka baara taama kadara kɔnɔna na a bisimilayira nkɔ Ɲame palais présidentiel la jamanakuntigi général d'armée Abdurahmane Tchani fɛ jamanakuntigi fila ninnu ka ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnninw kɔfɛ kumaw tɛmɛna ni baarasen dɔw ye ni jamana filaw ka ciden jɛkulu ye k'o kɛra sababu ye ko kura jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛ ka fɔ sabatili la. Nin de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabaranin kan.